Aunijo. Débat face à face religieux sigida gale kwambe kulu jamakulu fo ka bɛɛ fo i kɛyɔrɔ la ka bɛɛ fo ka bɛɛ i ka wuli ka jɔ ma ka bɛɛ fo i ka kuma na k'a fɔ k'aw n'a balimakɛ ani degedenw bɛɛ ka degeden laban don bamanan matigi Tarawele min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Angola ma Luanda k'an kunun don ka kulu laselikɛlaw fo ka lamɛnnaw fo ka lajɛnsɛlaw fo karamɔgɔ k'a ka dɔgɔ bɛɛ de ka boli i ka biribiri k'an y'an kun don Manden dɔnnikɛlaw cɛra Manden kodɔnnaw cɛra Manden kokɔrɔdɔnnaw cɛra ka fugula bɔ k'a da k'a ɲɔngiri k'an bolo fila dan kɔ ka maakɔrɔw ka bulon gosi ni bulontigiw kan ye a ye wali k'a tɛ fewu u yɛrɛ k'a de don n ko wali kan tɛ n k'u yɛrɛ k'a don k'u ko maa ye kelen ye danba ye kelen ye ko seba ye kelen ye ko faama ye kelen ye naani don k'u y'a sɔrɔ k'a kɛ ji ni bɔgɔ ni tasuma ni kuma tigi nin yɔrɔ ye u ka k'a kɔnɔ k'a dɔn k'u na taa ka bɔ n'a to n'a ma ɲa k'u ye nin yɔrɔ di danbaga ma ka nin yɔrɔ to u bɔnnaw ye koyi ko sira ye kelen ye ko jo ye kelen ye ko sɔ ye kelen ye ko n'i y'a dɔn ka tila ka bugunnatigɛ dɔn karamɔgɔ ko kɛta tora an bolo ko an ka ɲuman fɔ an ka ɲuman kɛ an ka juguman to an ka kodɔn ka tilen ka baara ko an ka dɔn ko maaya nana de ko ka ɲɔgɔn dafa ko maaya nana de ko ka ɲɔgɔn dafa ko maa kelen tɛ se k'an k'o ma ko yan fɛn jugu ani yan fɛn ɲuman yan ko jugu ni yan ko ɲuman k'u bɛɛ ka mago to ko ka da mun kan k'an ye lemuru tigɛ nin de kan koyi ko n'i ye den o den ɲɛnamaya kɔnɔ a dɔ k'a bɛ fa dɔ ni ba dɔ de nɔ na olu fana bɛ fa dɔw ani ba dɔw de nɔ na n balimakɛ n balimamuso an kɔni ka foroba bɛnkan ye min ye an bi yan an mɔnnaw de nɔ na minnu y'an to yan an bɛ ka minnu nɔ na bila k'an bɛ kɔntɔrɔ n'a muso sannen nɔ na Manden k'an bɛ mɔriba n'a muso yaasa nɔ na Manden karamɔgɔ ne de bɛ k'olu lajɛ ɲugunafɛn u ka dugukolo tu tigɛlen sanfɛ ayiwa a tɛ kɛlɛ kun bɔ an fɛ Manden o tɛ kɛlɛ kun bɔ ka d'a kan ko n t'a dɔw bɛ yen n t'i fɛ k'a fɔ n t'i fɛ k'a dɔw bɛ yen wa hali ni y'a dɔn n sɔn tɛ koyi ka da mun kan a bɔra jamakulu minnu fɛ ayi hali ni tiɲɛ don ko ne yɛrɛ ɲɛ b'a la tiɲɛ don dɛ i tɛmɛna saga de sirilen la foroda la n'i tɛmɛna saga de sirilen la foroda la ka na se so ko ka d'a kan ko dɔ kɔnna e ɲɛ o ye fɛn wɛrɛ fɔ min tɛ saga ye nka e kɔni ɲɛ ye min ye e ka jɔ ka ban k'o de don nka ka malo dɔ ma o la fɔcogo wɛrɛ la ka sira dɔn ɲɛ o la fɔcogo wɛrɛ la ka sira fɛn yɛrɛ ɲɛ o la koyi k'i ban k'o tiɲɛ fɔ pewu k'e ye mun ye foroda la ko cɛkɔrɔba ye min fɔ k'o de don jamatigi ye min fɔ k'o de don ko faamakɛ ye min fɔ k'o de don ko baba zuzi ye min fɔ ayi a ye min fɔ a bɛ sɔrɔ ale y'o ye nka ne fana ye min ye dɛ a to n ka n ta fɔ ba o kɔrɔ tɛ ko n y'i dɔgɔya o kɔrɔ tɛ ko n bɛ fɛ a tɛ bɛn ten o n ko a tɛ se ka bɛn ten e k'i ta fɔ ko jamanadenw k'o lamɛn an bɛɛ dun ye baden ye ko du kɔnɔ ko maa wɛrɛ tɛ se k'a ta fɔ i bɛ se ka yaa ni kɔrɔya cɛ kɛ
i bɛ se ka yaani jama cɛ kɛ i bɛ se ka yaani tɔgɔ cɛ dɛ wa i yɛrɛ bɛ se ka yaani jɔyɔrɔ cɛ nafolo cɛ koyi nin si tɛ baasi ye nka dɔ de ko an bɛɛ baden de ye i b'i ta fɔ du kɔnɔ cogo min na f'i ka sɔn de an fana k'an ta fɔ ka da mun kan nin de kama an ko i ma ko kunu tiɲɛ bɛɛ ma kɛ bi tiɲɛ ye ne kɔrɔkɛ ko bi ja ko bi yɛrɛ nkalon o e m'a ɲɛ awɔ e m'a ɲɛ wa ne ma da la ne bɛ fɛ k'a ɲɛ dɛ nka an bɛ fɛ minnu k'a ɲɛ e nɔfɛ u bɛna ɲɛ siga t'a la n'u m'a ɲɛ y'a jara u bɛna ɲɛ ye a goyara bɔn gere mali gere olu b'a ɲɛ ye faso in kɔnɔ sisan wa kuma bɛɛ n t'a fɔ n t'a fɔ a ma bɛn jamana o jamana kɔnɔ jamana duman ba n ko i t'a fɔ n bɛ n t'a fɔ n'o kɛra dugu o dugu tiɲɛ ye ne kɔrɔkɛ maa de kan ka sigi yɔrɔ ɲini o dugu kɔnɔ ka d'a kan o dugu de ye bi dugu duman ye wa o de ye sini dugu duman ye sɔn de ka k'o ma awɔ n ko i t'a fɔ n t'a fɔ n ko n'a bɛ du o du kɔnɔ ayi a ma kɛ cɛ hakɛ o hakɛ den ye n'a to bɛ du kelen kɔnɔ ko sɔn de kelen bɛ min ma bɛnkan ye i t'a fɔ n t'a fɔ ne kɔrɔkɛ du duman ba ɲinikɛ ye i k'i ta di ye o ye du duman ba de ye wa n'a bɛ fa bolo min ka fa bolo duman n ko n'a bɛ ba bolo min ka ba bolo duman ne kɔrɔkɛ n ko n t'a fɔ n k'i t'a fɔ n'i y'a bɔ maaya yɔrɔ o yɔrɔ la an t'a fɔ ko maaya banna dɛ nka a ye tiɲɛni daminɛ a ye tiɲɛni daminɛ dɛ fɔ ka sɔn o de ma i b'i ta fɔ a man ta fɔ n kɔrɔ an ma sɔrɔ k'a to zana na manden wa mandenka bɛɛ lajɛlen ma mɛn zana na wa kunu tiɲɛ de don bi tiɲɛ tɛ ka bɛn mun ma u ko manden ko jɔn tun jo tɛ kɛlɛ la taa baba susi ɲininka a b'a f'i ye k'a delila ka nin mɛn a bɛ sɔrɔ mali kan caman na dɛ wa a bɛ sɔrɔ manden kan caman yɛrɛ la ko jɔn jo tɛ kɛlɛ la manden ko fantan jo tɛ kɛlɛ la tiɲɛ tɛ a ma surunya ka kɛ tiɲɛ ye ani tiɲɛ ma si so kelen kɔnɔ a fɔbaga tɛ tiɲɛ dɔn mun ye tiɲɛ ye kana ɲini a fɔbaga ka kuma kɔnɔ tiɲɛ tɛ ayi n kɔrɔ maa min y'o kuma dɔn anw ka kuma kɔnɔ o taara ka dugu ci kan de ko fantan jo tɛ kɛlɛ la o kɔrɔ tɛ an k'an sigi faamaw ka kan na yan o tɛ manden kumabali de jo tɛ kɛlɛ la manden o kama anw bɛ an jo in de nɔfɛ manden kumabali k'o de jo tɛ kɛlɛ la mandenkaw k'o de mɛn anw b'an ta de nɔfɛ mana maa kɛlɛ n tɛ maa ɲini na an y'a fɔ a ye ko an bɛ yɛrɛkun karan de la anw bɛ yɛrɛkun ɲini de la an kɔrɔ a faamuyali ka gɛlɛn nin waati ma dɛ wa maa o maa y'a faamu a dɔn kɔni ko ni doni min tun b'i kun ni kilo 10 don kɛra kilo 20 ye kɛra kilo 20 ka d'a kan i bɛ ko y'u tiɲɛ jɛ de la e de bɛ kɛ kamɛtiden ye k'i balima silamɛw ta k'u dɛmɛ e de bɛ kɛ kamɛtiden ye ka sigiɲɔgɔn silamɛw ta k'u dɛmɛ e de bɛ se ka kɛ kamɛtiden ye ka jamanaden ta k'a dɛmɛ k'a fɔ ko ne ni nin bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko dɔ de la ɲɛnamaya kɔnɔ nka minnu sera an ma k'olu cira ngo minnu sera an ma k'olu cira o t'olu ka maaya misali fa si kɔnɔ ayi ni m'i kɔlɔsi ngo ni m'i kɔlɔsi ni sera mandenw la hali fa bulon kɔnɔ i bɛ tigɛ fa caman na ye dɛ ngo hali ba bulon kɔnɔ i bɛ tigɛ ba caman na ye dɛ kɔrɔ bulon wa sigiɲɔgɔn bulon wa dugu kelenya wa kan kelen ɲɔgɔnya wa ayi ko karisa wa ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a bɔra diinɛ na de pewu o don na i m'a ye sanga bonda la yen nɔ ngo an bɛɛ wulila ka seli k'a sigilen to ko kuma karisa yɛrɛ cɛkɔrɔba o si selen fo san 60 san 50 ni kɔ mun de bɔnɛ bi n'a kan n'a nana nin kɛ min fɔra e ye ko bɔnɛ don e de fɛ bɔnɛ tɛ anw fɛ dɛ i ta de fɔ a to an k'an da fɔ e y'o ye fɛn o fɛn ye o bɛɛ de tɔgɔ ye Keyita o kama an ko i ma ko fantan jo tɛ kɛlɛ la manden k'o tɛ tiɲɛ ye ko manden kumabali de jo tɛ kɛlɛ la manden n ko a yɔrɔ filɛ o kama ne kɔrɔ o kodɔnna minnu ko taga segin bi kɛlɛ la a
kene ke jeganta do de filɛ nin ko o bɛ se ka ɲɛfɔ bɛn ni tigiya ye ka lɔ yirira bi kuma dɔ la Manden dugu caman na n'i taara Jamako kɛyɔrɔ la i si selen san 40 san 40 ka yɛlɛ sanfɛ u ma n'u ka seli ninnu daminɛ dɔrɔn a ka kɛ a mɔgɔ dama ye a ka kɛ e kelen ye sa e k'i sigi e tɛ seli a ye non ne tɛ seli la o bien a y'a kɛ kaba bɛ kɛ ni maloya ye non a y'a kɛ dɔw b'a fɔ a y'a kɛ ne seli la kaba o bien a y'a kɛ kɔfɛ a bɔ a kɛ kuma ni waati ni a ka gɛlɛn maakɔrɔba caman ma nka n kɔrɔ dɛ ko n'i ye diɲɛ in de ta k'a kɛ dɛbɛ ye k'a walawala k'a lajɛ e ka segin ka taa kɔfɛ bani awɔ a bɛ komi n k'i ma n ko kafiri t'an tɔɔrɔ o tɛ baasi ye dɛ wa kafiriden yɛrɛ ta anw tɔɔrɔ awɔ Manden bɛ kafiriw den de ye Manden arabu nana min fɔra an ɲɛna komi e bɛ ka siran ka arabu tɔgɔ fɔ n kɔrɔ i bɛ ka maliyɛn tɔ bila fili la hali bi ko surakaw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛfɛ arabu nana min fɔ a ye ko kafiri a t'anw tɔɔrɔ bilen dɛ hali k'a fɔ k'anw y'a den ye o t'anw tɔɔrɔ ka d'a kan ko an ka ɲɛɲinini yɛrɛ y'a ye ko Manden yɛrɛ bɛɛ ye kafiriw den de ye awɔ o bɛ don an ka don min na kɛ n'i y'i sigi k'o lajɛ bi maloya don cogo min na dɛ ko cɛkɔrɔba fana tun bɛ maloya a ka dɔ ko ale bɛ seli kan minnu donn'a na janfa kan minnu donn'a ka don cogo o don cogo la a daminɛ yɔrɔ daminɛ e ka t'o kɛnɛw lajɛ tabani kɔrɔ e k'i hakili bila ka se o kɛnɛw kan i b'a ye ko maaw fana tun bɛ maloya n'a ye tan de fɔ kelen minnu sera k'o jɛ lafa ye n kɔrɔ i b'a ye sa ko an sera kɛlɛ kuncɛ de ma an b'an kɔsegin de wa an bɛ jigi de an dun yɛlɛla min kama kɔrɔ n kɔrɔ nka an bɛ kulu de kuncɛ sanfɛ Manden an b'a kɛ cogo di ne kɔni b'a dɔn hali ne yɛlɛla ka taa n jɔ kulu sanfɛ sebe sanfɛ n kɔrɔ e b'i to kɔdingɛ kɔnɔ ka min ye ne balima n ko hali ni ne yɛlɛla ka taa n jɔ kulu sanfɛ sebe sanfɛ n ko ne kɔrɔkɛ e b'i to dingɛ kɔnɔ ka min ye n ko ne t'o ye siga tɛ n na dɛ awɔ nka n kɔrɔ i k'a dɔn ko kabi kalo yeelenba tun bɛ waati min na a y'a sɔrɔ dolo ɲɛ duman dɔw tun b'i kɛrɛfɛ Sherifu Usumani Madani Haidara Basande n'i bɛ kalo yeelen mɛnɛ don min na a dɔn k'o y'a sɔrɔ ko dolo ɲɛ duman dɔw de tun b'i kɛrɛfɛ karamɔgɔ nin kelen yɛlɛnna sanfɛ dɛ i ye kelen yɛlɛn sanfɛ denmisɛnnin 1000 ni 500 bɛ kule la n karamɔgɔ ɲɛ kalen na i jɔ pɔn donda la i k'a fɔ maa ti don n'i m'a ɲininka e ka nin kuma in kɔrɔ la n'i ye cɛ sɔrɔ la a tɛ tɛmɛ 3 4 kan min bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ Maliden ye i bɛ ka kuma min fɔ so n kɔrɔ n tun b'a fɔ n ko n siranna nka n ja bɛ fɛ ka tigɛ de n kɔrɔ n tun b'a fɔ n ko n siranna n ko nka n ja bɛ fɛ ka tigɛ de n kɔrɔ ye kɛlɛ ye de sanfɛ sen n kɔrɔ an dɔgɔninw n'an denw mana a kolonkolon ka s'i ma o mana i ɲininka jama na ko nin ye cɛ min kumakan ye Sherifu Usumani Madani Haidara ko cɛ min bɛ ka kuma nin ko tiɲɛ fɔ an ye ba i b'a dɔn wa i t'a dɔn a fɔ nka b'o kuma na dɛ kana girin ka bɔ k'a f'u ye k'i t'a dɔn dɛ n t'a tɔgɔ fila f'i ye komi tɔgɔ 3 b'i ka alikadi la n ko n t'a tɔgɔ 2 f'i ye o tun ko a ma Libreville ko Haidara k'a fatɔ n kɔrɔ n ye nbamuru tufa de k'a bɔ k'a jɔ cɛ ma n ko n'a ko Haidara ma kalan sisan ka cɛ n'o b'a bila ka taa yɔrɔ la ka taa n si tɔ kɛ duso la n bɛ fɔ ka da mun kan Haidara ma kalan a b'aw ɲɛna ka taa arabukan jalan kalan ka n'a jɔ an da la k'o de ye kalan ye ni kira ko kɛra tiɲɛ n ko Haidara de bɛ ka Mali ta dilan n'o bɛnna min ma o ka bɛn i ma n'o ma bɛn i ma a to yen n'i b'a fɔ n ka cɛ a fɔ de ko i bɛ dɔwɛrɛ fɔ min bɛ se k'a ka kumaw fɛ mɛ Haidara ma kalan da Haidara y'a dɔn tɛ a bɔ n k'a mɛn dɔrɔn a fɔ an b'i sugo kɛ ne ta bɛ taa ala b'a kaso la o b'a Haidara y'a fɔ a tɔ bɛɛ nka n kɔrɔ nin ma fili ni ma ɲinɛ ne ko n ko ne ko n ko n karamɔgɔ e b'o ta toden min kunna dɛ min b'i da o kunna o tabagaw de b'i
de mata de jama na mi yelema ko yale ko abkera ko chigodi yelema ki kereme loje ngoro nyankale basan sudalena ngoro nyankale chogoroba sudalena ngoro kan kale anga makoro la ebe ka jama mi yininga ebe ne kuma ne fo malla domna o jama to mi mana ke kerefe yire wolo de ndo malde ngala mega nya jwe mi gani awa kwantu ye alimami bad keme wolo flande franco ko tari ko keme duru ko mi jama do de be kerefe ebe ni kuma fo domna chemru ni bamuru tumbe haidara no fe a chekele sigilente kini bolo fe ni orena na chemi be yire wolo de ndo kono kote na mi be afili me ga yira ate ngwate anata kama ngoro ne ayira ngone bi sira efe kumanye deka eko c'est sento kafo eko kwange lamede nganga na hagil na foye ka kuma ka wanga na yini ka mbe ka kuma ma corona maseke o de ni e ka fora chogosila onga ofuna me soro ika kele fere ya lando eko o be famu fere da doni tenet langa na kono manye ngoro mamunu tiye kele mba murutu ye ama fo sa taw sara me fe me balola bi igani magero kelensila kini ka baroke ka ngoro sari oba yede ke cho double chum kabu ika double jinyana de ay tingalon tinga jamba ika double jinyana onga ngoro ka benega nyeta nyeyele ma neti ka fongo funa e nyede ngoro o ne ga jete mina de ne ngoro ka nyando ko ani ngoro ka fe ngoro ale kadi tara mi fiege awo anga journaliste na le chamange nga tara fon fen fiyo shite ki ayoro do fo o eki ka da tara nga so ko krefe jamana de do ay ko ne afwa ya na nga je ala be karamo ko no nga mobile kini molo la no ne sigira bo ba de jamana no ne ba do fo sanki ko ran ngere bono ni go nga publicité voir fo bo ga do angana kuma taw no fa angana o tekele kuma kana o ke sabote cera ni wonje ide bruna bede de ni woni la ko moshi e bruna bede ke goyo kuma senta kuma o du boto do kele la ma yo lu sanga bruna mena oro ko nu chama ne bina sanga buru ko mo lu sanga bruna chomna ale gadi tarami vi ko krefe jamana de ka emi fo to yede ko banani kala on to ye ko jonga nyamo on tema ka nyamo onga ngoro atara ni to ko min boka dema ne santa ko bien sanjoli de fleka mi kuma emendo ansara la sel kene bela jine kan go kan koro yinga aka kuma embo kuma denta yoro atara adisa mi kono ko adisa ende bi ka ko kuma do fo bien mo do to ko fo pa to ko alikadi iborani kuma de ngini journaliste ya sema ni net mo alikadi mi baro ko journaliste wo yengene ga malien de yele mi yen kabako ya kalan ko te doni te dine ko te ka mogoni fi yere funa ye ka jolen ke ka ko ka ne bamanan kabako ya injole me ka loje nyana ma ya kono nyake mo fu ako hango anga jo fata fati sadi ki ke ko mi bi bone bulu mo ya kono ko ngoni chenya do ko hango ko karabo nya kala mate arabu kana kuma te koi ai ne koroge iya tafsiri ganya ima tafsiri ganya min tarafiyo kuma te koi ai baya ubla kata kala yoro la wati mina de
munun fana ma kalanya anw y'a ye de nga cɛ ngo ba ye dɔ kɛ sɛgɛn na ngo an fana kan ka dɛmɛ jumɛn kɛ ni kalamɔgɔw nana u ka dɔ ko an fana ye dɔ kɛ an y'an kunfa de ka wuli ka diɲɛ minɛ a taara ka kalan kɛ cogo min na an fana y'an ka diɲɛ minɛ an ye diɲɛ yaala wa an ta ma kɛ ko an taara yaala yɛrɛ ayi an taara kɔnɔ de ka taa ɲini k'a dɔn mun don an ka dɔnni daga yɔrɔ min ka kuma o de kan karamɔgɔ ni makɛ tu la ta tɛ tuma min na ne bɔra so n ko i mankan ɲini ni wari ɲini kun fɔlɔ n nalen kɔfɛ ka bɔ n ka denmisɛnniya bana furakɛ la o kɛra wasolon de Mali wasolon dɔ de ye n ta baara la Sugunikura la ka taa ni ye wasolon dugu rɔ o b'a fɔ dugu ma ko Gwanan Faraba kuma la teliya ma o Gwanan Faraba kan to yen nɔ cɛmɔgɔ Bagayogo tɔgɔma de bɛ yen nɔ n'ale ye ɲɔgɔn dɔ cɛmɔgɔ ko nɔfɛ n ka ko jan bɛ cɛkɔrɔba in ye o de ye ne ta ka bɔ yen nɔ ka taa ne di a terikɛ ma baara la k'o sara ka ca n'olu ka dugu nin ta ye o taara di dugu jumɛn na o de ye Madinɛ Jasa ye Madinɛ Jasa Umu Sangare min filɛ dɔnkilida la a mɔkɛ Salimu Bilen ka dugu de don a ba fa Salimu Bilen o ka dugu de don n y'a sɔrɔ Umu Sangare ba fa ni a bɛ balola o don min bɛ ka tourner ka dugu kɔnɔ dugutigi dɔ ta kala o taara ne di yen mécanicien chef de ma ko Gindo n ye baara kɛ Gindo bolo n tora Gindo bolo Gindo ninnu bɛ mun baara la dugu nin kɔnɔ ko farajɛ dɔw de nana misi mara yɔrɔ ba dɔ jɔ Mali la maa minnu kɔni t'a dɔn t'o tiɲɛ dɔn mais a kɛra cogo o cogo kɔni maliyɛn den mɔgɔ 1000 ou bien 1000 ni kɔ ka balo sɔrɔ sira tun bɛ se ka bɔ baara nin na o don olu bali kwajitigɛ ma olu bali bɔkojugu bɛɛ ma faso kanu b'u la k'u to faso ka d'a kan ne ma kalan dɛ ne ɲɛ y'a ye misi mara yɔrɔ ni ka bɔ Madinɛ Jasara ka taa s'a dan na kilo hakɛ min tun don ɲɛɲinikɛlaw bɛ se ka taa ɲɛɲini ka fɔ malidenw ye dɛ o misi mara yɔrɔ ni o directeur général ko misi t'a la maliyɛn de don doctorat tigi de don ko doctorat mun yɛrɛ la n ka cɛ tubabu nana Musa fana y'a ka danaya bɛɛ ta ka Mali bɛɛ ka danaya ta Mali bɛɛ de ko don dɛ n kɔrɔ ayi alimamiw ni silamɛw ko tɛ kerecɛnw ni yahudiya ko tun t'o ye o tɔgɔ de tun ye ko Mali bɛɛ a bɛɛ Musa y'a ka danaya maliden bɛɛ ka danaya da cɛ min kan ka t'o bila misi mara yɔrɔ nin baara kɔnɔ k'ale Musa n'o cɛ jɛra vraiment a ma tigara a ma sigara ɲɛnamaya kɔnɔ o cɛ bɛ se ka nin projet nin gérer nin projet nin baara maliyɛn denw k'a tɔnɔ bɔ sini ayi n kɔrɔ kama an ko kaba daminɛ yɔrɔ daminɛ k'i kana ɲini k'i b'an ka taabolo kɔrɔ in mɔgɔ ninnu fasa dɛ karikiyatigi ninnu bi m'olu bila ɲɔgɔn na o sinon denmisɛnnin minnu kan bɛ bi ko tubabuw de bɛ kufa kɔ dɛ tubabuw de bɛ yaka gali kɔ n ko ni tubabuw tun bɛ kufa kɔ tubabuw bɛ yaka gali kɔ Alpha Bori bari kelen ye miliyɔn joli fa ka miliyɔn joli feere farafin na jɔn tun b'o nɔfɛ Alpha Bori bari Futa n ko Laji Seku Umaru kɔrɔba don ko cɛkɔrɔba de minɛna jɛnɛya la u ka dugu la ko sini a kan ka bugɔ Moriw bɛ ɲɔgɔn sutura o b'a dɔn sini bugɔli tɛ k'u cɛkɔrɔba la yanni ka dugu jɛ o cɛkɔrɔba de ye sen tigɛ ni ko laban kɛ Futa ko masinɛ jɔn tun b'o nɔfɛ Usumana Sogoto don fulakɛ baranintigi Laji Seku Umaru Tali a ye miliyɔn joli feere ka miliyɔn joli jɔn tun b'o fana nɔfɛ Laji Samori don an taara an jɔ o su bɔ dingɛ kunna Njole tellement que an y'a ka dɔfɔ ɲɛɲini ne taara n jɔ a su bɔra dingɛ min kɔnɔ Njole Laji Samori k'a fɔ ko min ye maaden minɛ kɛ Sikaso ka taa fali marifa la tɔgɔ ko marifa i komi kufa filɛ min na bi Ala ko fɔ ka kafiriya ban dugu kɔnɔ nka ni kafiru banna kafiri marifa bɛ sɔrɔ cogo kufa kana dugawu kɛ kafiriya ka ban kufa ni kafiru banna ni kafiri marifa dɛsɛra don o don k'a tɔ to
jige breta kuma ba fo ka comme ne koroke be sirangi to ko ke koroba dembaya tigi baliku isele ko isadinge dala ibi sira munyatu haidara ku itiseka kufa to ko fo idala ko chedo tumbe moti uya mine shienani uya bla autorité temalila ibi ke sara jon la malien wa obi ya fa mo gonno ne kadaka itara tourner mina enno kabi itara iga te publicité damne iga mobili kapo ga français ngo malien ma ngone nko anti jega ne loje kadaka ne koroga somna ngo classement kere kera deuxième essai yo buye ke premier ki ke deuxième ka digo ke troisième ka swala baya ke quatrième ka ba bitonga mamalo deni tambulo cinquième classement ne tewa o français yo jonjo mi ndima de ngoro kabi bolo do jonjo ngoro do na to ni mi tuma ngo boro ko anya bebo ka tabado de o ngoro ebi nyine na ka foko mo de be e kra sababu ye ka minu ga kalan kinye nyana maya kono ika la selu damne wati akra sababu ye demiseni do tumbe école la demiseni do tumbe kalan do ranga che oui premier ni deuxième de mais tellement ki ka kuma nana do demiseni wakilla demiseni do yaye ka fo ki ga tuwabu kalan ke kwa bi ko mi ubi ki blagata kalan ke kana dine de kele e fono nana bono kuma de keleni fula awo français warde dilemuma l'américain warde dilemuma iran tado yina no kuma ngode wa munde eko l'américain warde dilemuma français warde dilemuma ni l'américain monsieur kola ukata kalo fangele pendiri kuma nunu ngoro de o kera sababu ya demizani chama yi bakalama ko tuwabuka ko o yeka taka kala ngana dine de kele ebe ga siranga chemi ntokofo aye femi yini ni mbamuru ye e fono ya yini o abete malideni iya yini ni sira o sira mi ya yini ni mbamuru ye o male abebi ka fenkele ni aha kufa ko ka bolo tige ire sona ma sisa fono ko bolo tige ibi na so bolo don wangoro igana da soma de afoko kufa ko mi malideni ko de ne raka ni sima no ya ke kufa ki to ika fono ko Osebegunda. Otep. Nede. Traoré. Etigida Mogashi. Go megana insebeka de fo amoke shen na ha. Sheriff Usman Madana Hydra. Aye ballon do ta sen no fe mo nu chaman to ballon yoro kala ma ko ina de do fode do atehine amma goti koroyala amma goti sila amma goti ga ma bayala e ga ma baya o kera do fode kono ma de kono kenenga do foko koronare Egashi, o kera dofo de kono, ma de kono kene kaya. Dofo ka kono moye. Dofo nye foto. Krango. Betiso nye fochuko kele na de. O ka gele kusube. Nga, aka doko, mande mfura dama, kele ma bora mande nga ushi, ni wanje mande. Kadaka. Baby ta de fo. Baby got the for the fo. Kele jume mura mani. O te kele kun yo ti teka kele kun. Koro ye kele le sa be se na ka pende ga nyi ma. Ngonya fi ngo ma fo ngo ye ta nyede. Ai. O ma ke ti tare ngo ko bi loje de. Ngoni laji Pablo nyi nga bwa ke na be bolola. Ni ye kuma kan sama kwa ka aidara kan kuma ni tende nkoro na ya bo ne tay mi na ko na bigele sila korobado jawaran mu aka chanfu no nyoko na chamu ai ira ka kuma demandez votre père
ngo an fana bɛ Arna Sangaro ni zigiri solon denmisɛnninw ani i ka zigiri dala dɔn nu an fana b'olu yera ten nɔ an b'a fɔ ko wa a ye taa kɔrɔbalenw ɲininka aw y'a sɔrɔ anw ye pele de kɛ kɛlɛ kɔnɔ an kɔrɔ kelen de don ni ye min fɔ maa o maa dɔ k'a dɔ bɛ sɔrɔ i yɛrɛ ka so ye dɛ a b'an ka so ye anw kɔnɔ o tɛ baasi y'a kɔnɔ o si tɛ kɛlɛ kun bɔ nka min bɛna kɛ kɛlɛ kun ye sen na an k'an sara la n'o de don n ko n'o de don n kɔrɔ i mana kɛ ka min minɛ segin o ma dɛ Serigne Ousmane Madani Aidara yen kali ye fasu la kan kali ye bulondaw la ni talen bɛ tubabu ta de bi fɛ k'i su ka bila ngu bi fɛ k'i su ka bila a kɔrɔbɔ dɛ cɛ ka ni negala muso ka ni negala ni y'a kɔrɔbɔ manden bi i m'i kelen mago sa dɛ i y'an denw mago sa i taara ka muso minnu to i y'olu mago sa n'u ko taa ka segin b'i ta la y'alu k'i ka segin ni teliya ni segin ta yen kɔrɔ tɛ foyi ɲɛ kɛlɛ kɔnɔ bi min b'i kun o b'i wasa n'u ye ka fɛn o fɛn f'i ye t'u bolo n'i ma kɛ k'a minɛ kana minɛ dɛ n'i ye k'a minɛ fɔlɔ i bɛ fɛ k'i suma min ma a y'a kɛ ayi ɲagami t'o la n tɛ nkalon da maa la a yɛrɛ de y'a fɔ wa a y'a kɛ de dɛ ale de ye moriw jaso n ko ale de ye moriw jaso n'ale bɛ premier la nka sen na o sigalen bɛ n'a bɛ se moriw kɔrɔ n'a bɛ se ninnu kɔrɔ n'u bɛ fɛ ka n'i bila o de la f'i b'i pɛrɛn ni coup d'état tɔgɔ ye coup d'état kɔrɔ kuma fila b'i ka bi kuma ninnu na ne kɔrɔkɛ n ko kumaden fila b'i ka kuma ninnu na ne bɛ se ka kuma o de la sinon a tɔgɔ ka grin ne ma n ko kumaden fila ni olu ma k'i to a Serigne Ousmane Madani Aidara olu ma k'i to o kama n ko e bɛ k'a fɔ minnu ma jadisi dɛ e fana ye fɛn de da faso in ka kuma dɔ la hali olu ma da kɔrɔ e b'i ka nin justice ko kuma fɔ k'a ye don e b'i o don ne tun ko ko maaw ka nbamuru ta cɛw tun bɛ yen minnu b'a ta yen nɔ fana bolo ka tigɛ fɛ ka tigɛ est-ce que n'i ma fara k'o fɔ sisan ka cɛ hali i yɛrɛ mɔden ninnu tɛ gɛrɛ k'u sigi sen kan sen tigɛ bolo tigɛ o k'a ye dɔrɔn ko n'olu ye olu munumununen kɔfɛ dɔrɔn k'u bolo don i ka dulokiba pɔsi kɔnɔ yɔrɔ a kɛra cogo cogo kɔnɔ i yɛrɛ ka kuma 20,000 tɛ dɛsɛ yen nɔ denmisɛnninw mana 5 ta ka bɔ ka t'u ka mɛndiya la ka na olu nalen e ko ko kuranɛ ka na ko suɲɛni kɛra i ka so an mɔkɛ suɲɛni tɛ ne yɛrɛ de y'a ta n taara n diya nana o caman bɛ yen kɔrɔ an mɔkɛ o de kɛli ka sa i bɛ se ka mun wɛrɛ fɔ bese n'a da o don dɛ n ko bese n'a da o don o kama ka bɔ ko in sanfɛ fɔ a dugu ma e k'a kɛlɛ ɲɛmɔgɔ dɔ ye bani a tɔɔrɔ kun tɛ si olu ma o fɛ k'i tɛ n tɔɔrɔ kun si yɛrɛ ma kala sɔrɔ n'i y'a kɔrɔbɔ o bɛ bɔ a kalama n'o bɔra a kalama o b'i latɔ o bɔra ninnu minɛ kɛ cogo min na an bɛ sɔrɔ min kɛ la kɔrɔ kana kɔrɔbɔ dɛ i ye kuma fɔ i bɛ ka minnu kɛlɛ an dɔgɔnin bilakoro minnu bɛ yen nɔ an dɔgɔnin fitinin minnu bɛ kɛlɛ kɔnɔ bi komi Mayi Wataraw ni olu n'u ka génération ni Wasolonkaw ka maamaloden min fana b'an cɛla Sidibew n'u ɲɔgɔnnaw ni anw yɛrɛ ka den Fagune Tarawelelaka minnu n'u bonmosi sigilen b'i ɲɛkɔrɔ yen nɔ awɔ cogo dɔ la ou cogo wɛrɛ la i bɛ se k'i kɔ da Bamakɔ ta ninnu na nka e b'a dɔn k'a fɔ fewu ni kungo kɔnɔna ye ma nettoyer nka cɛ e bɛ se ka mun kɛ ninnu na Bamakɔ e de fɔlɔ bɔra ka kɛlɛ tigɛ o la bɛɛ ɲɛna yan n bɛ t'u ka du ci n bɛ taa don ta dogo minɛn kɔnɔ a tun bɛ yen na ko waati ko in ye tulonkɛ de n'i tun hakili la o waati ko hali bi an bɛ jama ko in tɔ de la bilen jama banna ni b'i bolo i wasa de ka jama de banna o yɛrɛ tɔ de minɛ tɔ fana filɛ i ka kɛnɛ kan kana wuli k'i jɔ dɛ n'i kana wuli k'i jɔ ne tubabu ye k'i nɛgɛ min na o to yen ne ni tɛna baro k'o kan ka d'a kan i ka kuma ninnu na i b'o kuma yara autorité ti yan nɔ ni a français a tɛ ka fɔ français ye olu ma ko français maintenant man ca an cɛla kosɛbɛ i ta in fɔ an ka si min ka ɲi na maliden bɛɛ b'an mɛn fɛn o fɛn bɛ Bamakɔ bɛɛ bɛ nin mɛn a tubabu kan ko in o ma kɛ cɛkɔrɔba ye i kɔrɔkɛ ka kasi ye minibaro sanfɛ yan an b'a ɲɛ an kɔrɔ i bɛ fɛ ka kɛlɛ yɛrɛ sanfɛ wa i y'a yɛrɛ sanfɛ
nga iye min fo ni ye ne yɛrɛ kelen bila fanga bala ko ni wele ka sigi tabale la mande dun I ka suro kuma bɛ an ye min lasɔrɔ minute 6 ni I b'a dɔn ne b'a kɛ mun ya I ko komi I siranna ka Kufa tɔgɔ jɛ fɔ I da la Amadu Kufa min tun bɛ Bamako ngi b'a dɔn kɛ kuma dɔ la I b'a sɔrɔ I n'a sigira tabale Amadu Kufa kelen de don o selen ko moti be e bi siran ko tɔgɔ jumɛn fɔ k'i bɛ t'o fana kɛ hadisa wɛrɛ ye komi ale ka di ka hadisa ale ka di min dɛ I tun bɛ k'a ɲini ko ale ka di de bolo filɛ bilise kɛrɛfɛ bi ale ka di y'o cɛ kelen de I b'a dɔn n'i b'a dɔn e bɛ nin bɛɛ lajɛlen na u ye I bɛ ka ko janjo kɛ k'a ba ya I ye miliyari a ye bɔ I k'a fɔ maa ba b'a dɔn Mali kɔnɔ cɛ tɛ se k'e ta in minɛ la mais bɔ I k'a fɔ I ye joli sɔrɔ réalité anw bɛ cɛ f'u ɲɛna hali Surakata Bunu Maliki siw tun t'o yɔrɔ dɔn o ye min sɔrɔ kɛlɛ kɔnɔ e m'a jaga sɔrɔ o caman dɔw ka carton kelen fa wari tun ka ca e ka sɔrɔ ta bɛɛ e taar'i jɔ ka kasi ka fara o kan e taar'i jɔ ka Mali janfa ka fara diinɛ ka maliden bɛɛ lajɛlen ɲɛna u ye fereke k'a fɔ n'an ye ɲɔgɔn jɛ kirako la n'an ye ɲɔgɔn jɛ hadisa la n'an ma ɲɔgɔn sɔrɔ kuranɛ la an k'a bɛɛ tigɛ ka bɔ yen sa an ka bɛɛ kelen kan nin ye Ala ko de ye n'i tun ko k'an tɛ Ala kelen na dɔn o directement o t'a fɔ k'i fana kɛra Ala filatigi ye wa kɛlɛ tun tɛ s'i yɛrɛ ma I sera na k'o min fɔ dɛ n kɔrɔ an b'o de fɔ ɲɛna n k'o de sera fɔ ye ne wahabiyaw tɛ Ala kelen de la Mali la kana se k'o ni Ala min b'e bolo e Serifu Usmani Madani Ayidara bolo I ka mɛn ko Suraka wari dira minnu ma n'i bɛ fɛ o fana kɛ hadisa I tɛ fɛ k'o tiɲɛ fɔ Suraka wari dira minnu ma o tɛ ka maliyɛn tɔ bila fili la maliyɛn bɛ jɔn dɔ Suraka ni Muritani tɛ I tɛ maaw bɔ fili la arabu wari dira minnu ma ka bɔ Saudiya n'a dɛmɛ jamanaw bolo o tan ka ONG o diinɛ tɛ sa aw m'a faamu ngɔrɔngaw ma se o kalanbulon kɔnɔ fɔlɔ sinon diinɛ tɛ tubabuw ka baarakɛminɛn de don I bɛna ɲɛdɔn u mana kɛ k'i nɛgɛ ka fɛn o fɛn d'i ma hali n'u k'u ye kuranɛ min d'i ma ko nin de y'a yɛrɛ yɛrɛ ye dɛ olu yɛrɛ bolo ye min sɔrɔ Alikaba kɔnɔ k'o dɔ de filɛ ko nin tɔ in bɛɛ ye arabu ka fabrication ngɔrɔ o ma nkalon tigɛ i ye dɛ wa an m'a fɔ k'u bɛ nkalon yɛrɛ fana tigɛ nka ngɔrɔ u bɛ fɛ k'i nɛgɛ ka se kɛnɛ min kan u bɛ fɛ k'i nɛgɛ ka bila kɛnɛ min kan ne tɛ fɛn f'i ye I yɛrɛ ma a diyara dɔw la kunun dɛ m'a f'i ye ko kunun tiɲɛ bɛɛ tɛ bi ta o ye o tɛ sɔn ka kɔrɔbɔ nka a diyara dɔw la kunun dɛ dɔw ye Mali yɛrɛ kuturuku minɛ n ka cɛ k'a k'u ka porte-monnaie kɔnɔ n ka cɛ k'a datugu ka bila poche kɔnɔ ka tɛmɛ n'u ka baara ye o t'a dɔn fɛn b'u kun yɛrɛ u yɛrɛ ka faamuyali la kɔni a diyara olu la kɛnɛkisɛ jɛ ka bɛn ɲɛna kɔrɔtɛ jaabi mara ka d'a kan aw ye tɔ nɛgɛ ka minnu bɛ olu mana u kunfɛ sen olu ma sɔn fewu k'a fɔ ko Mandenka ye maa janfa ye olu ko nin hakilina in bɔra yɔrɔ jumɛn o y'a ye de k'a sɛbɛnna ka don diinɛw de kɔnɔ kana farafin dilan ka bila olu la o ko nin tɛ baasi ye o fana y'o kɔngɔ fa ye I ɲɛ b'u natɔ la an kɔrɔ I b'o ka teri ninnu dɔn kɔni olu tɛ arabu tɔgɔ da o tɛ taa maga nka u ka silamɛya de ka ɲi bi ni diɲɛ silamɛya bɛɛ lajɛlen o dilanna an kɔrɔ hali o tɛ san 40 o kɔrɔ o ma dilan sigilen ɲɛna a cɛncɛnni ye kɛ o tɛ ka n'o kunfɛ sen ayi non n kɔrɔ o ye woda bɛɛ de minɛ ka na sen na a bɛɛ maa ka nɛgɛ n'i donna n'o b'i ta i tɛgɛ ma dibila langari de b'o bolo n ni dibila langari de nalen don ka n'i yɛrɛ nɛgɛ o kama a filɛ classement min na Mali la Angola État y'i banni de ma Angola yan a tɛ fɔ abada ko karisa ye le leader premier le leader deuxième de religion ka jamana kɔnɔ n'i y'a fɔ dɔrɔn a bɛ minɛ k'i da kɔnɔ I sɔnn'o ma cogo di tubabuw taara o jɔnjɔn jumɛn d'i ma a fɔ I y'a fɔ dɔrɔn a b'i da kɔnɔ kabe e te publicité daminɛ Paris sirabaw ka don na ne ko n kɔrɔ k'ale bɛ dɔ ɲini ou bien dɔ dira ma min a taara bɛnkan dɔ minɛ ne nɔfɛ n kɔrɔ o bɛnkan ninnu o wolokan de mana kɛ nin kɛlɛ bɛ sanfɛ dɛ nka I ye min kɛ min cɛ ka jugu n'a bɛɛ ye
ka bɛn ne ka ɲɛɲini ma ni ne y'o ye ne bɛn'o fɔ ka bɔ kuma na n'o kɔrɔ i ko cɛ min filɛ nin ye ko bi ko yali fanga bɛ se ka jɔ a ye wa kuma in bɛ kumaden fila de ta ka d'a kan e ka kuma ma kiti ka gɛlɛn fanga bɛ se ka jɔ a ɲɛ nin i sirannen don k'a fɔ ko fanga tɛ se ka jɔ e de n'a cɛ wa i tɛ fɛ ka cɛ min tɔgɔ fɔ Amadu Kufa a n'a jɛma ɲɛkolo y'a ka galo e bolo fanga in de tɛ se ka jɔ e n'a cɛ wa e fɛ ka fɛɛrɛ kura dilan hali n'u nana o k'a dɔn ko hali n'a ye ɲɔgɔn jɛ a bɛɛ la a bɛ jɛ ala kelen na e yɛrɛ fana tun bɛ ala ko la yan dɔn ka cɛ a fɔra k'an ka caman dilan ka diinɛ dɛmɛ o t'i kisi o tɔɔrɔ fɔ cogo wɛrɛ la i bɛ ka kuma in fɔ ka an denw n'an dɔgɔnin minnu bɛ ka nɛgɛ ta ka faso kuma bɔ ka fɔ ni faso tɛ yen fɛn tɛ yen i bɛ ka kɛ k'olu le lasiran ka bɛn mun ma kuma kɔlɔlɔ ka bon dɛ a bɛ komi i ka ekɔli i bɔra kuma na waati min na n'i tun ka ko bɛɛ ɲɛsinnen bɛ faransɛw ma hali bi ne ta ɲɛsinnen bɛ surakaw ma n'i tun ko ko faransɛ wari de b'u kɔnɔ an b'a wariw bɔ yɔrɔ dɔ fɛn de b'u kɔnɔ o y'a sɔrɔ i tɛ suraka wariko de fɔ karamɔgɔ a kɛra caman ɲɛna k'e ka diinɛ faamuyali ni bonya minnu b'i ka kuma kɔnɔ ani i bɛ bangebaga bonya minnu fɔ hali n'olu tɛ diinɛ olu ye manden kuma de mɔgɔw dar'i la ka tugu i nɔfɛ o jigi fana sɛgɛn i ka bɔ yen n kɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la cɛw y'a sɛnɛ san ka ne ka wala dalen bɛ minnu ta ka o man ca n kɔrɔ fila filɛ nin ye alikadi ye min fɔ o tɛ dɛ min fɔra ye ka bɔ Libreville o fana tɛ nka n yɛrɛ bɛ ka min f'i ye bi o de don n kɔrɔ ko n'an y'an sigi logo minan kunna n b'a fɔ i denw ma an ka kalabanciya ni faso ci bɔ a la dɔ ka bɔ k'i jɔ k'a fɔ ko ne de bɔra n kɔrɔ la nka ne ye n kɔrɔ kanu ka tɛmɛ e kan k'e k'o yira n kɔrɔ i ni lamini kilo 400 cɛma a tɛ yen nɔ ne de taara n ka yɔrɔ ɲini ye k'a san duguramaw ko fa de bɛ na ko nin yɔrɔ accidentelen dɔw t'a kalama an ka muso jɛman ko ɲinini tɛ ban kɔrɔ ko ye dɛ 72 de fila n kɔrɔ y'a fɔra an ɲɛna cogo min na n ka cɛ an bɛna an sigi an kɔrɔ kɛrɛfɛ yan n ka cɛ n ko n'a labanna cogo o cogo dɔrɔn an b'i don kɔrɔ kɛrɛfɛ o ka taa fɔ n kɔrɔ ka so dɔrɔn ko a ka sigi ɲɔgɔn dɔ bin na n ko ni n kɔrɔ ko k'a ka ala k'an kisi wa n ko kɔni an ka dulɔ kɔjiw garantira an ka lijiw garantira an ka kɔnɔsogo duman mɔlen ninnu garantira an ka yiriba ninnu minnu kun bɛ liliw de bɛ sanfɛ o kun n'u den mɔlen bɛ dugu ma n k'olu garantira muso 70 n'a ɲɔgɔn fɛ wa muso yɛrɛ sinsin a ko de ye komi i jɔ bɛ moti garabali la nin bɛɛ de garantilen ye a bɛ ka n kɔrɔ ka ko ye cogo min na n kɔrɔ ko tɛ n ne y'a fɔ a ɲɛna n kɔrɔ ye kira de a ma da kuma in na ko fa de bɛ yɛrɛ sa n kɔrɔ i ka hakɛ to n ko kilo 400 mɛtiri 400 de fɔ Bamakɔ n'a lamini bɛɛ n'i ye cɛ sɔrɔ yen i lamini mɛtiri 400 ko mɔgɔ min taara a ka du sa o de kɔnɔ k'a fɔ ko karisa nana a ka du sa yan Hayidara yɛrɛ de kanu ma a mana sa ko quartier ka di a mana sa ko quartier ka go a mana sa ko quartier jɛlen a mana sa ko quartier nɔgɔlen a mana sa ko balima bɛ quartier la a mana sa foyi kama fo ka n'a sa ko ne bɛ ne fɛ ka kɛ Hayidara yɛrɛ de sigi ka d'a kan ne kɔni y'a ye ko mana taa sira o sira kan ko ne Hayidara ko an ka fɛn ninnu garanti on kɔrɔ tun tɛ kunun tiɲɛ dɔ ye i komi n y'a fɔ cogo min na Mande foroba fili kɔnɔ o tun ye kunun tiɲɛ dɔ ye a n kɔrɔ o don tɛmɛna an yɛrɛ denw fɛ n'i tun i bɛ fɔ cogo wɛrɛ fɔ a la n'an kɔrɔ ta in tɛ wa an yɛrɛ tun bɛ sɔn ka nbamuruni bɔ i ka ma hali n'an bɛ maa tigɛ hali b'a kɛ bara fara dɛ ne tun ye kunun tiɲɛ o de bi tiɲɛ de ko n ko bi tiɲɛ de ko donc e bɛ fɛ ka mun de fɔ malidenw ye ko juste nin yɔrɔ in na Hayidara i ka nin kuma nin c'est-à-dire parce que kuma in b'i komi ɲininkali de don ka sin armée ma ou bien ɲininkali de don ka sin malidenw ma
ou bien ɲininkali de do i bi k'a kɛ yɛrɛ la ou bien ɲininkali de do e yɛrɛ yɛrɛ kelen de bɛ min k'i yɛrɛ la wa ou bien i bɛ fɛ ka ɲininkali in kɛ i kan kelen bɛ ɲɔgɔn bɛɛ de la n'i y'a sɔrɔ an bɛ se ka jɔ an ye ou bien n'i y'a sɔrɔ an bɛ se k'a kunbɛn i ka kuma fɔ cogo la n kɔrɔ ko fɔ a tɛ dɛ hali ni Badiri mɛlɛkɛw jiginna ka fara ko fɔ ne k'i y'a la olu bɛ kunbɛn k'a kɛ komi foyi tɛ yen n'o bɛ k'i sira o ka t'i sira ngo i ka Badiri mɛlɛkɛw ka jigin ka fara ko fɔ ne y'a la olu bɛ kunbɛn Mali in kɔnɔ bi hali o kunbɛn tɛ kɛ mais an bɛ ka sira min na an bɛ ka jɔrɔ min na ni k'i ma o sira ma kana to denmisɛnninw mana tigɛra ka k'i to balo la ni denmisɛnninw b'i ka kumaw ɲɛ n'u b'i ka filiw woloma k'a dɔn waati min k'a sɔrɔ n'a sɔrɔ waa k'i yɛrɛ ɲɛna dɛ o de bɛna kɛ gɛlɛya ye maa i kɔrɔkɛ ye i sigi cogo min na sen na i fa don i kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen maa a y'i sigi cogo min na sen na a jumɛn nana n'ale m'i sen dɔ kɔrɔ ni faama ninnu taali min kɛra a ka so n'olu ma se i ka so fɔlɔ dɛ i ka dimi ni ka ɲɛkumu ni Mamadu Diku ladege ni bɛɛ lajɛlen kɔrɔ ye o de ye awɔ ni coup d'état do bɛ wuli ka yɛlɛ ne ko yanni i ka t'i bila tubabukan jalanfɔw la i tɛ kuma ninnu ɲini k'a dɔn fɔlɔ i da kana taa k'i yɛrɛ ma kara ye ne kɔrɔkɛ an jigi b'i ka kɛlɛ kɔnɔ dɛ wa jɔda de b'i la kɛlɛ kɔnɔ i k'i sen bɔ ni manamana ko ninnu n'u bolo tubabu wari ni arabu wari mun bɛ bi ko maliyɛn m'a kɛ e ye Mali kɔnɔ hali ni Hayidara bɔra bi ko arabu ka ala ko tiɲɛ tɛ an kɔni bɛ se ka ne ta in kɛ tɔn ye sa an ka jɛ ka bɛn a kan ni min b'a bonya i k'a bonya a kan to nin na a kan to nin maliyɛn fanba tɛ sɔn ye bi ka tɛmɛ ni manamana mɔgɔ ninnu kan u taara Faransi ka wari minɛ Saudiya k'a ko ale k'aw sara ji la e Hayidara ɲɛna ka mun kɛ yana an ka taa kufa ko la dɛ an ka taa ne fɔlɔ de y'a fɔ cɛ fɔlɔ min y'a fɔ n ye bolo tigɛ n ye bolo dɛ o bɛɛ lajɛlen bila Mamadu Diko taara 7 miliyari min minɛ Faransi ka wari de don a de y'a ko ka don n'a ye ka n'aw bɛɛ durubilen ka cɛ e ko k'an ka kɛlɛ nin juru to i bolo e durubilen la an bɛɛ jɔlen ɲɛna an b'a nin juru to i bolo cogo jumɛn na yanni i ka nin juru ɲini daminɛ bɔ i k'o de fɔ ou bien e jigi b'a jumɛn kan ka d'a kan i bɛ ka ko bɛ bɔ tuma min na u ko i kelen ka député fabriqué min tun bɛ assemblée kɔnɔ k'a ka ca cɛ 40 a bɛ baara kɛ ka na dɔ di aw tɛ n kɔrɔ kɛlɛ ni sɔrɔ yɔrɔ e t'a dɔn yɛrɛ o de kama i bɛ ka kɔrɔ i kɛ komi denmisɛnnin kɔni i bɛ tɔgɔ tiɲɛ miliyɔn 100 dɛ miliyɔn 50 dɛ ka taa miliyɔn 200 kɛ duwawu sara ye u bɛ k'aw kɛ gawa de ye quoi e fara Mamadu Diko fara Buye kan a ye fɛn o fɛn sɔrɔ i bɛ ka fanga kɔnɔna na n ka cɛ kɛlɛ ŋana kelen dɔw tɛmɛna ni dɔw ye o ka jugu n'aw ye nka aw ye tɔɔrɔ min se jamana ma olu ka wari suɲɛli in ma fango ka d'a kan e filɛ ka nin kuma min fɔ nin ye ka denmisɛnninw ja sera Kufa ye de Kufa ye ki mɔgɔ minnu ko ko barikani ka taa n ka cɛ n ko Kufa ye ki mɔgɔ minnu ko tawuba ka taa Kufa y'olu ɲɛna ɲɔgɔn ye u ye wulujugu bɛɛ su ka laloma bɛɛ la keguya n ka cɛ k'u ɲɛsin Niger ma n ka cɛ u bɛ yɔrɔ jumɛn na n ko u bɛ yɔrɔ jumɛn na n kɔrɔ tulonkɛ ko tɛ dɛ bulonba in kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ de bɛ ko in lase i ma i kuma cogo dɔn i k'i ko kɛ cogo dɔn n'a to i da ka taa k'i ma kɔlɔlɔ ye an kan k'i bonya an ka maa bonyalen de ye i denw ni mɔden filaw de bɛ internet ni ka bi k'i lamɛn i bɛ k'a fɔ k'i bɛ kuma ninnu ta ni dusu min ye ou bien i ka nin sen na surɔ kuma nin bɛ kuma wɛrɛ de datugu k'a fɔ i komi e ye kuma min fɔ k'i bɛ mɔgɔ dɔ dɔn min ye jihadiste ye ne ko n ko kuma porokotolen don i tɛ bɔ k'o fana tiɲɛ fɔ ni kuma porokotolen tɛ i k'a tigi jira n'i sirannen b'o la fanga kana n'i wele n'i bɔra yɛrɛ k'a kɛ komi e yɛrɛ bɛ se k'i kɔ da fanga la y a pas de autorité y a pas de autorité i bɛ k'a fɔ jɔn min na malidenw de ni e kungo dɔra f'u ɲɛna ka kan in na tubabukan ko in dabila a ɲɛfɔ a ɲɛna bani mun bɛ yen u ye mun de f'i ɲɛna mun dogolen bɛ i tɛ ka min fɔ tɔw ɲɛna kana kɔrɔbɔ dɛ kɔrɔ minnu bɛ k'i nɛgɛ ka bila a la n'a sera tilali kɛnɛ kan k'a cɛ n'u min fara u ka tilali sagaw kan k'i kan tigɛ k'a fili ma kɔ ne bɛ jɔ ye n ko ne bɛ fili ka jɔ ye n'a faamuyara sigida wɛrɛ an b'a ɲɛfɔ
bara foyi tana fanga se ka ɲɛfɔ de kɔrɔ ka se ka faamu n'aw t'a ninnu ma faamu i ma jama ye wo cilen nɔfɛ nka ni fanga bɛ ko min na u t'a ɲɛdɔn i taalen b'i jɔ yɔrɔ min na u t'a dɔn i bɛ mun nɔfɛ diɲɛ ba kelen t'a dɔn n kɔrɔ o mana kɛ ka fɛn o fɛn promis a bɛɛ t'u bolo kana nata Diko ka 7 miliyari u k'a doublé siɲɛ 4 k'a d'i ma ɲaci foyi t'a la ni faso ma sɔrɔ u ye titre min di Buye ma première classe ya ni u ka Buye kɛ Yatola commune yɛrɛ Mali la k'a sigi Mali kɔnɔ kamalen e bɛ tɛmɛ n'i ka commerce ye Buye b'a ka fɛn kan Mali ka bon jama ka ca ni si tɛ kɛlɛ kun aw bɛ ɲɔgɔn faamu Mali kɔnɔ yan kun min bɛ kɛlɛ in na a bɛɛ de bɛ dɔ ɲɛdɔn a la a baden tɛ ka bɔ k'o de tiɲɛ fɔ ko fɔ dɔ ye dɔ kafiriya dɛ dɔ ye dɔ kafiriya manden an bɛɛ tɛ kafiru de ye yan ma wuli ka se n'a ye an ma yan u ye maa fɔlɔ minnu sɔrɔ o ye olu wele de kafiru o tuma e ni ne ma bɔ olu de la wa i bɔ yɔrɔ mana janya cogo cogo e ni ne ma bɔ olu de la wa o tɛ maa kɛlɛ kun ye o tɛ kɛlɛ kun ye a bɛɛ bɛ boli la min nɔfɛ a b'a dɔn k'an b'a dɔn k'a b'a dɔn fɛ nka tɔw bɛ fɛ ka sabali o kana kɛ wuli waati ye dɛ tɔw bɛ fɛ ka sabali kuma min o kana kɛ wuli waati ye a bɛ se ka kɛ sabali ye komi a bɛ se ka kɛ siran ye fɔ cogo dɔ la nka o de kana kɛ wuli waati ye non ni derrière solution bɛ Bamako de cɛ o cɛ y'a kɔrɔbɔ a janjo tɔw bɛ k'i kaburu kan'o kɔrɔbɔ baara bannen don ne kɔrɔkɛ Bamako baara banna quoi kabini le deux tentatives a essuyé a banna o dilanna o fermena o banna pewu n'i y'o kɔrɔbɔ o b'a latɔ in na quoi première tentative a ka segin na kuranɛ ka affaire Bamako tun bɛ ɲagami parce que o tun kan ka don e yɛrɛ de ka direct n'i tun ma sɔn ka taa kɛnɛ kan dɔrɔn wabiyaw tun bɛ denmisɛnninw su k'i ka du attaquer o don Bamako o tun ye premier plan ye comme o ma ɲɛ u ka bagabaga seri la i taara donc u ye Kametu tɔgɔ fɔ Kametu y'a doni ta deuxième plan o kɛra bɛɛ ɲɛna kira kafiriyara yɔrɔ min na n k'o fana fɔ don tun ye n'u tun ma courant tigɛ a la so in kɔnɔ a tun b'a ka laseli kɛ fo ka renseignement sɔrɔ k'a fɔ ko jamanatigi ka mɔgɔw bɛ ka bɔ tuma min na a b'a ka jama bila olu ka dorogo ɲɔgɔn na dɔrɔn u yi jama ni nɔ jama hali ni dɔ ka moto ye dɔ ka moto jandi ngɔlɔ dugu tun mana jɛ dɔrɔn a ka correspondance France 24 ni Bamako wahabiya i b'a ye dɔw b'a fɔ ko 10 sara an fɛ yan 3 blessés dɔ bila ko 3 tununna ayi an ye karisa la fana ka alimami ta ayi ko o essuyer quoi bon minnu bɛ k'aw bila kɛlɛ la aw t'o kɛlɛ ka d'a kan olu bɛ k'aw bila kɛlɛ min na olu bɛna tila k'aw yɛrɛ dama de sutu a b'o kɛlɛ kɛ olu yɛrɛ tɛna dɛ u b'a dɔn pe n'u sen sera kɛlɛ kan o sen o tɛ kɔrɔbɔ kabi kunun o de don tiɲɛ don minnu b'a fɔ ko tubabu de ye Bamako tubabu de y'a minɛ an tɛ se ka fɛn fɔ yɔrɔ kan dɔɔni ka bɔ ma mais min kɔni y'i tɛgɛ d'a kan o tɛgɛ dara a bɛ ka cogo ma n'o fili tubabu tun t'o bolo kɔnɔ anw ma tubabu ye ni tubabu min bɛ yen fɔlɔ tun ye Maroc de ka d'a kan cɛkɔrɔba ni Maroc de a kɛra bɛɛ ɲɛna yan e tun bɛ Faransi min saboteli la bi i ka dubɔ de bɛ jɔlen sara Faransi e yɛrɛ fana tun bɛ arabuw ka kira ko min na ma cɛ n'i kɔrɔkɛ ladege nka e ye siɲɛ kelen kɛ fɔ cogo min i ye siɲɛ kelen kɛ i kɔrɔkɛ ale ma taa yɛrɛ de hali mandenkaw classement mana d'an yɛrɛ ma o yɔrɔ la an bɛ an kɔrɔkɛ ka d'a kan ni diinɛ ko ye n'a bɛɛ sɔnna a tiɲɛ fɔli ma don min na bon n kɔrɔkɛ bɛ se k'a jira ka fɔ non ale ta ka ɲi n'i ta ye ka d'a kan ale bɛ ka économie partie de gérer kosɛbɛ quoi donc ale kɔni tun b'a dɔn hali ni diinɛ ko in kɛra tiɲɛ hiji de ka bɔ a la donc n'ale ka tɔn tun kɔrɔ o ka hiji tun ka bila ka taa kɛ yɔrɔ e yɛrɛ ka fɛn ye a bɛ ka jama min ladon sisan nin dugu bɛ visiter balimayaw bɛ sinji dɔw bɛ yɔrɔ jan u bɛ se ka taa e ka kuma ninnu nɔfɛ ka t'u ɲɛda fɛn i ye belebele kɛ koyi i ye belebele yɛrɛ de kɛ nka o belebele nin ka n'o de tiɲɛ o bɛɛ tiɲɛ an bolo n t'a dɔn i bɛ k'a tiɲɛ kun i kana sɔn dɛ n'u ye k'i ja tigɛ fɔlɔ ko a tɛ se kufa la i ko mun ye min kɛ Samori denkɛ la n'u ye k'o de fɔlɔ k'i la ka taa fɛn yir'i la o kɔni y'i siran
u ka ala jɔlen shetane jɔlen shetane taara ka denkɛ hakɛ min to diɲɛ kɔnɔ bi diɲɛ shetane o taara ka denkɛ hakɛ min to diɲɛ kɔnɔ den de joli bɛ jo bolo joli bɛ jo bolo jo min joli tigɛra o de dɔnnen don diɲɛ kɛnɛ kan anw min ye Amérique ka Faransi don i bɛ te sigi i ka mobili kapot ka yɔrɔ min na tɛ o Faransi dɛ n'o ye k'i nɛgɛ min n'o ye ka min f'i ɲɛna dɔwɛrɛ tɛ nin ye k'i ta fɔ n ta fɔ kana to foyi de ka bɔ a ko ye jumɛn ye n'i ye min yara ko y'an ka kalanden an ka kodɔn parce que kuran tun tɛ fɛ k'a f'i ye ten n ko kuma sabanan ka bɔ kuma na ni min ye an ye ɲininkali gɛlɛn ye dɛ nkɔrɔ n'i ye nin fanga in janfa a dɔn k'i ye faso janfa i ye fasow janfa i ye bɛnbaw janfa nkɔrɔ o ka nin nɛgɛ k'o kɛ dɔwɛrɛ sa cɛkɔrɔba nɔrɔ bɛ yɛlɛ wotoro f'e bolila ka don wotoro kɔnɔ don min na e y'o cɛkɔrɔba nɔrɔ min o ye jɔn ye o y'an ka cɛkɔrɔba k'a fɔ nɔrɔ ninnu tɛ gansan n kɔrɔ kana faso in janfa faso in ye min k'i ye maa si tɛ se ka k'i ye n kɔrɔ k'i kana manden janfa kana janfa arabu ala ye kana janfa arabu kira ye kana janfa magan ye kana janfa madine ye nin bɛɛ tɔgɔ ye ko o tan ka baarakɛla a bɛ fɛ k'a fɔ k'a bɛ minnu kɛlɛ o tan ma minnu kɛ ka bolofara ka ca dɛ karamɔgɔ n'o ye k'a dilan k'e de bɛ se ka na mali ta ɲɛna o y'i bila feere la i tɛ se min dilen ka bɛna k'i ma n'i ye min yala Espagne o minɛ k'i se baara se dɛ i tɛ se i tɛ surunya ka se wa n'i y'a kɔrɔbɔ a bɛ latɔ la tɔw ye k'u sigi e t'u sigi kun dɔ olu bɛ ka kɛlɛ yɛrɛ ka i yɛrɛ ka kuma a ka opérateur économique ninnu tɔgɔ hali opérateur économique k'i tɛ se k'o fɔ o de kama n ko i ka durubili ɲɛna mais i ni minnu bɛ ɲɔgɔn na sen na olu tɛ durubile dɛ ka d'a kan n'olu durubilela o kɔrɔ de ye ko manden durubilela o kɔrɔ de ye ko wolofina yɛrɛ durubilela cɛ tɛna o to ye muso tɛna o tigi ye o renseignement bɛ bɔ kɔkɔ bɛ bɔ ba kɔ bɛ ɲini k'o so se kana kɔrɔbɔ dɛ non i kana kɔrɔbɔ non nin ye jumɛn ye denkuli don a bangeni don an b'a fɔ ka nin kɛ bangeni ye denkuli kɛnɛ kan n kɔrɔ i ka bɔ ka dɔ fɔ malidenw ye min faamu kufa ka cidenw don wa faransi ka cidenw don jumɛn seri ma tɛ bɔ i ka kuma ɲɛfɔ ka ɲɛ n ko kufa ka cidenw don ou bien autorité français ka cidenw don u n'u ka diinɛ ka bɔ Iran u n'u ka diinɛ ka bɔ Saudiya u n'u ka diinɛ ka bɔ Israël français bɛ se ko caman n kɔrɔ min bɛ tɛrɛ ka se tɔgɔ de ko kɔrɔbɔ wale i yɛrɛ ko min ma manden ko wulibali t'anw bolo dɛ nka ni i yɛrɛ ka wulibali de y'i bolo sen na kana nin kɔrɔbɔ dɛ maa si ka nin nɛgɛ ka nin kɔrɔbɔ ka d'a kan wolofindenw t'a to yen o t'a to yen bɔn fanga in tɛ dɛ a ye maliyɛnw yɛrɛ dama tɛ ko wolofindenw yɛrɛ de t'a to yen o t'a to yen bɔn kana se nka a mɛtɔ tɛ o hali n'i y'a ye bi a bɛ ka siran a mɔgɔ tɔgɔ fɔ n'a jihadisi kuma na ko minisiri ko k'a kana fɔ ko jihadisi nin bɛɛ lajɛlen bɔ tɔgɔ mɔsiw y'a bila cogo min na an fana m'a dilan ten kɛnɛ kan yɛrɛ VDP a bɛ dilan Mali la n ka jɛ sɔrɔ ka dɔ a ye jɔ an ka faso kuma bɔ min bɛ se ka jɔ min na bɛɛ k'i ta kɛ i kana o bɛɛ kɛ sara ɲini na n ka jɛ an ka faso kuma bɔ an bɛ ka kaba caman na bi cɛw de tɛmɛn'u ka duguw kɔnɔ n'u
minnu ye faso kuma bɔ ta awɔ ko don tɛmɛna o tɛ waati jan ye ka bɛn an ka balo yɛrɛ kɔnɔna ma ko maa tun bɛ tile kuturu k'u jɔ aran na Moscou farini nɔfɛ k'a sɔrɔ olu de ye le premier bileserenaw ye ba tɛ sɔrɔ u yɛrɛ ka dugu la a gɛlɛyara ka se o ma dɔw ko k'an k'an firifiri de u y'u firifiri o ma bɔra sɔrɔ bɛɛ ɲɛna ne janfa dilanna arabu diinɛ kɔnɔ u sɛgɛnna ye u ma dilan bɛɛ ɲɛna ne o bɔra o kɔrɔ tɛ k'an b'olu nɔfɛ dɛ u ye min dilan u ka kɛlɛ kɔnɔ anw ye min ye n'an bɛ se k'o fana ta k'o tɔnɔbɔ manden yan an b'o ta an b'o tɔnɔbɔ ni min k'an ma kɔlɔlɔ ye an b'o sɛbɛn dɛnɛ na an bɛ tɛmɛ jɛ ka ko ka b'u ta fana kɔrɔ fo cogo wɛrɛ t'a la ko arabu ala ko k'an t'an ta fɔ an faso dugukolo de kan n ko jamakulu dɔ in cilen bɛ ka da bɛ la aw b'a faw n'a mɔkɛ minnu ma fɔ olu t'o wa n'u bɛ ɲini ni juguya kɛnɛ kan e bɛ k'a fɔ ko k'u ka minnu dasi u b'olu dasi bere kelen min na u b'i yɛrɛ dasi o la k'i denw dasi o la k'i musow dasi o la k'i bɔnnaw dasi o la manden dugukolo kan yan n'i bɛ se fɛn o fɛn na k'o tɔgɔ ye dɛmɛ o de tɛ i ka fanga ye o kɔsɔn ne bɛ fɛ ka sira kura min bɔ ye dɛ n ma deli ka fanga janfa ni fanga ma bɛn ni fanga sigira fanga ka dɔrɔmɛ tɛ n kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen kɛ hadisa kɔrɔ ye k'u datugu kura min bɛ yen sen na maa o maa ye filimako ta ka ni fanga sɛgɛrɛ n k'i mango wolofindenw de t'a tora maa fɔ ni min bɔra u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ dɛ o tɛ karamɔgɔ ye kɛlɛ yɛlɛ sanfɛ dɛ ne tun man k'a ta to yen karamɔgɔ Magasa karamɔgɔ ye kɛlɛ yɛlɛ sanfɛ pa karamɔgɔ nin y'a tiɲɛ jɛ de ni fɛn tɛ min kɔfɛ awɔ i ka degeden de filɛ nin ye fo bamanan maatigi Tarawele duloki bilemantigi ne don o kama ko n ye karamɔgɔ dɔ ye a kunu k'a bɛ Amérique a tɛ e taara Amérique e ma se ka foyi faamu diinɛ la ala y'o ci bɛɛ ma ma se Amérique ma ye ma foyi faamu na wa an fana taara fo sini anw ye min faamu an ka sini misiri sigi kɔnɔ karamɔgɔ ne sigilen filɛ misiri min na nin sini ni misiri yɛrɛ tɛ dɛ parce que misiri yɛrɛ bɛɛ maa 30 tɛ se ka seli a kɔnɔ nka a ma dɔn hectare 1 ou bien hectare 2 ɲɔgɔn na arabu bɛ miliyari de sara sini a nɔfɛ Mamadu ko dɔfɔ bannen kɔfɛ arabu fɛ u ye dati min sigi u ka dɔfɔ la o kɔfɛ san 26 cɛkɔrɔba dɔ de ka girin sera fo nin dugu nin kɔnɔ ko Danfɛ cɛkɔrɔba in sara ye cɛkɔrɔba in de su bɛ tu dɔ kɔnɔ yen nɔ yɔrɔ Chinois y'u ka kaburu dɔw kɔrɔw babandon o kɛra yɔrɔ ye olu banna quoi donc mais arabu bɛ nka Chinois fana y'u yɛrɛ bɔ diinɛ na ni misiri kelen kɔbɔ dɔ u fanba bɔra ni misiri kelen mun nɔfɛ arabu ka nin ko nin k'a bannen kɔfɛ san 300 fɔlɔ la u yɛrɛ dama wulila ka bin ɲɔgɔn kan i b'a dɔn ko in tigiya tun tɛ maga n'i ye wahabiya denmisɛnnin dɔw sigilen ye Fatul Maha da yɛrɛ dɔ kɛ kira ma Fatul Maha kɛ gansan i b'a fɔ ko sadiya bɛ sɛgɛn a t'a kalama yɛrɛ ko nin kira ko yɛrɛ tile y'a sɔrɔ Maka yɛrɛ tɛ yen ko dugu dɔ k'a tɔgɔ ye cɛ o dɔnna ka bɛn ni misiri de ma Chinois bolo ko in daminɛ Maka de tɛ Allah ka letu mɔdɛra nin tɛ arabu ye ko bɛɛ kɛ k'u bɛ misiri murabu yɛlɛma a bɛ komi o dɛsɛra ka Iraki kɛ 100% musulman ye o dɛsɛra la ten o kama kɔsɛna hadisaw ko kira ko n'u bɛ dɔnni nɔfɛ k'u ka taa fɔ sini a bɛ yen misiri in bɛ yen ne sigilen filɛ o don an ye kɛlɛ yɛlɛ sanfɛ n'an ka karamɔgɔ dɔw ye sigi a ko non k'anw bɛ min kɔnɔ ko n'i tora nin kɔnɔ k'i b'i lafili ko k'i lafili cogo e ni ne kan kelen fɔ ɲɔgɔn cɛ e ma se ka foyi lakale ne ma nin ɲininka min na dɔrɔn mɔgɔ man ka miiri ka se mɔgɔ hakili man ka se ka kira kɔrɔ
mɔgɔ man ka miiri kɛ ala kɔrɔ aw bɛ ko an ka se ka sɔn aw ye k'a da aw la karamɔgɔ a bɛ faamu cogo di nka ne ma jigin ale la dɛ ne yɛrɛ dɔgɔkɛ bɛ tɛ du kɔnɔ de koyi i mana na dɔrɔn ayi n'i ma sɔn k'a to ne ta la ayi n'i sigasigalen bɛ ala kɔrɔ i sigasigalen bɛ ala kɔrɔ n'i sigasigalen tɛ ala kɔrɔ kuma tɛ sa ne ko n ye kuma dɔ de mɛn bolo na ma faamu e de ye sinji ye i ye n ba de ye karamɔgɔ na k'i fɔlɔ ɲininka a la i ye min faamu i k'a fɔ n ɲɛna ne ko k'o lamɛnni ye kara ye o tɛ se ka lakale ka bɛn ne karamɔgɔ ni ne den ka fɔli ma karamɔgɔ sori a tɔɔrɔ man sɔrɔ ka bɛ du kɔnɔ yen nɔ o kɔrɔ e bɛ ka ban ka nin min tiɲɛ fɔ an bɛ nin bɛɛ tiɲɛ kalama a tora an bɛ nin bɛɛ tiɲɛ kalama maa si kana nɛgɛ k'a bila kɔrɔbɔ balo la a kana fɛn kɔrɔbɔ a tɛ se min na dɛ ka d'a kan aw yɛrɛ jɔrɔ t'an na bilen aw ɲɛci bi dɔgɔya kuma dɔ la yɛrɛ kuma dɔ la kɛlɛ kɔnɔ hali n'a fɔra a ɲɛci kɔni b'an ye nka a bɛ dɔgɔya kɛlɛ kɔnɔ nka bɔnna ninnu ɲɛci b'an ye investissement ninnu wari u kana kɛ komi bɔgɔsanw ta k'u sigi a kan quoi an ka duba minnu jɔra yen nɔ o y'a sɔrɔ a bɔra amisaru la an taara fasi filanan na serifula an ka serifula duba ni yɛrɛ b'a dɔn muso joli don 4 wa 5 don denmisɛnninw ka ca kɛlɛ kana bɔ investissement in na sini u ka se ka u ta in sɔrɔ ni kɛlɛ ma bɔra wɔyɔ ma bɔra n'a kɛ komi président denw ta cogoya o fana fɛɛrɛ bila i ka taa kana nata ninnu ka fɔ ne fɛ ou bien fɔ ne ko hali n'o don min b'i bolo mɔgɔ dɔ bɛɛ t'u bolo ka n'i bolo don fɛn kɔrɔ dɛ n'an sera yan an bɛ fili ka jɔ ye k'a fɔ degeden taw don i dɔgɔninw don ni min ma faamu a la karamɔgɔ n y'a f'i ye o fɔra ka bɛn an ka denmisɛnninya n'an ka kodɔn dɛsɛ de ma an tun tɛ fɛ k'a fɔ ten fewu ni min faamuyara la o fɛn de bɛ fɔ maa i ta i t'o fɔ mɔden ninnu ye so kɔnɔ n karamɔgɔ i t'a tiɲɛ fɔ mɔden ninnu ye den ninnu kɔni sera ka fɔ i t'a fɔ mɔden ninnu ye sinon a siga kɔni tɛ ne la k'e bɛ ko in tiɲɛ dɔn e komi Buye b'a dɔn cogo min n t'a dɔn ni Mamadu Diko b'a dɔn dɛ nka Kufa b'a dɔn wa Yakagali b'a dɔn karamɔgɔ dabiri o tɛ se ka dabiri bilen internet na sɔnni fɛnw na belebele dɔ bɛ kɛnɛ kan karamɔgɔ tɛ dabiri bilen dɛ o tuma e ma harimɛw faralen ɲɔgɔn kan Guinée Conakry wa i ma tafsiri ko ka kɛnɛ kan yɛrɛ nge kana tulonge ke nege ni ma to so kana tulonge de wonu ya kira bi ba kira ka hera sigi hera fili ka hera fo ka tla ku sigi mande ni ko do ko fo ni to ta ni hera te ko gorote ka mi ka ma ba ka du mane kada ka ibna minu yere yi kon ka mulu makma no lo ko to o yero fono ma yeta de nga kuma lo ko to nango fanga be bi chete nango janfanci u ye bi cɛ da e ka yɛlɛ sanfɛ hali bi kɔni n bɛna ye de an bɛ minnu bolo minnu kan ka tɔnɔ bɔ a nafa bɛ se min ma i komi n'i ye maliyɛn den kuletɔ ye minibari kɔfɛ anw de ye jamakulu fanba ye anw de ye 80% ye n ko i bɛ ka kule min kɛ nin i bɛ ka jama ɲini Mali de ka tɔw lasiran wa ou bien i bɛ ka ɲini k'a di arabu de ma k'u ka jama caya diɲɛ kɔnɔ ou bien i bɛ ka ɲini arabu ala de n'i bɛ ka ɲini ka jama de caya Mali kɔnɔ nkalon de bɛ ka diɲɛ n'i bɛ ka ɲini arabu ye n ka cɛ an bɛ ɲininka arabu de ka tɔnɔ b'ora wa e de ka faso ka tɔnɔ b'ora n'i bɛ ka ɲini arabu ala de o bɛ arabu ala ka dɛsɛ yira dɛ ni arabu ala kɔni bɛ jama ɲini na a tun b'an ka sɔn e de ka tila la jɛnɛ kana baga anw ma yan n ka cɛw kan n ka sɛnɛfɛnw tiɲɛ kan n ka dugu déplacé e yɛrɛ ka fɔ n ma ka musow minɛ ka di wali cɛw ma a tun kan ka i poro e de k'aw kana tila o jamanatigi ye min fɔ n'i kalama ko ye ko an nana min don Mandenkaw kun na ko arabuw ka sɔnnifɛn kɔrɔw tɔgɔw ou bien u ka batofɛn kɔrɔw tɔgɔw k'o bɛɛ kɛ ala tɔgɔ ye ka na min don mɔgɔw kun na yan ale ko k'o ye arabuw ka tɔgɔ de ye o tɛ d'ale fɛ yen bilen o banna o kɔrɔ tɛ ko a ko ka silamɛya ban dɛ nka a ye arabu tɔgɔ ko kɔni ban
Espagne ye min k'u la kɔnɔ ne hakili la o ma k'a ɲɛnama dɛ wa a bɛ denmisɛnnin ninnu to yen olu birilen bɛ kuranɛ min kɔfɛ n'o y'olu ka ala ye u ni kuranɛw b'u yɛrɛ sɔrɔ dibi kɔnɔ sisan mintɔ tɛ u bɛ sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko fasoko de ka bon ni kuranɛ ko ye fasoko ko de ka bon ni kuranɛ ko ye diɲɛ dɔnni bɛɛ kɛnɛ ka bi a b'aw ɲɛna k'aw taara ni kalo kala min kɛ ka na k'o tɔgɔ ye ko ala kota n ka cɛ a bɛ komi mɔgɔ dɔ k'i jɔ diɲɛ kɔnɔ dɔrɔn k'a fɔ ne de ye tile da e ka mɛn min ma o danna k'a to yen o bɛ min nɔfɛ o danna k'a to yen e t'a dan kuma dɔn a danni kuma dɔnni fɛn t'e la n ka cɛ o e bɛna kuma o ka cogo jumɛn na n ka cɛ ko dɔ k'e ma k'a y'o da n'a y'o da o fɔli kun e ye o nafa jumɛn bɛ e kan a y'a da e yɛrɛ de b'a dɔn k'a fɔ ko e m'a da e m'a mɛn e mɔkɛ da k'a y'a da ɔ ni dɔ de sera e ma k'ale de y'o da o kuma yɛrɛ o fɔ kun jumɛn de b'o la ɲɛnamaya kɔnɔ bali o kuma sen t'an bolo dɔn aw kalennen don ko f'a ka faso tɔɔrɔ ka faso bila kunbala na o de nɔfɛ ne kɔrɔkɛ an ka goloba n'a jara min na manden jeliw b'o bolo n'a manden suraka mun maliki siw ko tɛ dɛ an ko manden jeliw mɛ ne ɲɛ b'a la yan ko caman bɛ ko in na e kalama ko tɛ ale de i bɛ ka ko in de kɔnɔ ka girin kan Mamadu Dugo ni Buye y'a teriya kɛ a ka Kadafi ka miliyariw minɛ k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ ko Mandarasa den sara e tun bɛ joli sɔrɔ a waati la i bɛ sadi fa la i bɛ kule la an ka cɛ ko bɛɛ kɛ e ye joli sɔrɔ e ye joli sɔrɔ a la i bɛ ka kɔrɔ u ye nɛgɛ kɛ e digi ka jigin ji jukɔrɔ ka to ji sanfɛ yan ka taa 7 miliyari minɛ ka na ɲɔgɔn duuru bila la yan u ye joli d'i ma yanni cɛ dɔ ka tɛ ma k'ale ka maa ye jihadisi wari yɛrɛ fɔlɔ taara min ka n'a ye ne ko joli dir'i ma n'i ko fɛn ma d'i ma dɔrɔn i janfara wa ni fɛn dir'i ma dɔrɔn i ye malidenw fana janfara joli dir'e ma a se tun bɛ ɲɔgɔn e min tun bɛ ji jukɔrɔ parce que an bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn kalama e tun bɛ ji jukɔrɔ ninnu bɛ ji sanfɛ nka bɛɛ bɛ faransi ka baara la mɔgɔ caman ɲɛdɔnnen don kunun ta ninnu na dɛ o bɛ ka kɛ ka bi ta ninnu ɲɛsigi ka n'a kɛ mana sera an bɛ fili ka dan yan k'a fɔ kuma diɲɛ n'a ɲɛ ciw bɛ dɔgɔya n ko karamɔgɔw ma anw ye degeden ta min ye ka bɛn an kɔrɔ ka nin laseli ma n'o ye suraw laseli ye o ye nin ye o kuma k'an b'an kɔrɔ kɔnɔ degun kɛnɛ kan ka sɛnɛ bɛɛ ɲuman o tɛ n ko ka segin ka na débat face à face religieux kan karamɔgɔw ka kɛnɛ kan n ko an degeden ɲɔgɔn dɔ ye kuma dɔ ɲini fɛ nin y'a siɲɛ fila a bɛ kuma in ɲini ko n ko n y'a mɛn n bɛ tila ka na n bɛna kuma in ɲɛfɔ nka ne kɔni bolo karamɔgɔ tɛ manden ne m'a ɲɛfɔ min ye dɛ ale ka di min ne bɛ ka baro k'a ye ale ka di nin bɛ balo la wa ne ja ma tigɛ ne ma sira fo ne ye ale ka de ka kumakan dɔ mɛn ka bɔ ale ka de yɛrɛ da k'u bɛ fɛ ka ɲɛ dɔ de ɲini bilije dɔ feere cogo la komi Mali ka foroba wari dɔ bulonlen bɛ yɔrɔ dɔ la ale ka de k'o ɲɛɲini ko ale ka de kelen de ko ne y'a dɔn t'ale ka so n bɛ ka misi fara yɔrɔ min f'i ye ale ka de kɛra sababu ye ka misi mara yɔrɔ in ci k'a ɲɛsɛ n b'a dɔn t'ale ka so don ma a jiginna t'ale ka ko mɔri de don a bɛ bɔ ɲɔrɔn de Sahel a tɔgɔ ye ko Alikadi wa kabini yɛrɛ fana ka diɲɛ yaala kɔnɔ ne tun ka maliyɛn tɔgɔ mɛn k'i tɔgɔ ye Alikadi fɔlɔ kɛra ale de ne ko nin tɔgɔ nin t'anw ka fan fɛ Alikadi n bɔra yen n taara bila misi gɛn na ka bɔ Yanfoyila ka taa Mɔrɔbiya n taara sɔrɔ Alikadi de y'an ka ɲɛmɔgɔ ye nka a tɔgɔ ye ko Bubu a bɛ bɔ Moti ni Alikadi taara Mɔrɔbiya an bɛ jigin a jatigikɛ nka an bɛɛ bɛ jigin min ka so Mɔrɔbiya maliyɛn tun bɛ Mɔrɔbiya yanni ka kɛlɛ wuli bɛɛ lajɛlen b'a dɔn an bɛɛ tun bɛ jigin o min ka so
a tɔgɔ ye o cɛkɔrɔba fana bolo ko Hamada ale ka de kelen de don ale ka de Haidara kɔni karamɔgɔ an bɛna ɲɛfɔ f'a bɛ faamu cogo min a bɛ faamu hali ni fɔ cogo min dɔ bɛ faamu ale ka de don a bɛ balolen ne y'o de ɲɛfɔ journaliste ye jɛ ka fɔ sanfɛ n ko ne bɛ cɛ dɔ cɛ kabako la ma a y'o kuma de ta ka don n'a ye ne kɔrɔkɛ kan o ye film in tourné ka a scénario sɛbɛn k'a bɔ bɛɛ ɲɛna ka Alisa dila Maliden bɛɛ ɲɛna ko Haidara ko dɔw farala ɲɔgɔn kan ka taa ale fɛ yen ko maa dɔ ko banikɛla n t'a dɔn a kan bɛ jo ma k'u bɔtɔ la ale ka so ko ale tɛ mɔgɔ dɔn nka ale ka alikadi o min bɛ Mali bɛɛ dɔn ko e yɛrɛ min filɛ u ɲɛfɛ k'e tɛ Maliden ye o alikadi nin o fana ye journaliste de ye min tɔgɔ da ko alikadi nka o tɛ alikadi ye alikadi yɛrɛ de sigilen filɛ bilili feere ko kuma bɛ min da o de ye alikadi yɛrɛ ne de y'a dɔn a ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kaba ko don min na k'a ka du bɛ sira la ko baara parce que an tun bɛ se Monrovia alikadi tɛ si Monrovia pap o tɛ ta sira la k'a ka du bɛ a ka fanga bɛ yen alikadi de don nka n b'a dɔn don min na ne bɛnkɛ den don kama ne sera n'a kunsigi ba de n b'a dɔn minnu na kunsigi ba de b'a kun i komi an bɛ Mamudu Diko dɔn baba se ka misiri la Bajala la don min na kunsigi ba b'a kun cogo min na ale ka de fana tun bɛ ten nka kɔrɔ tɛ to kɔlɔkɔlɔ la n y'a ye sisan kɔrɔ nana ale ka de min filɛ ale ka de kan ka kɔrɔ yan ne na don don ne ka ɲɛyɛlɛ yɛlɛ kɔnɔ a kan ka kɔrɔ yan ne bira mɔgɔ tɛ dɛ a ye dɔ kɛ ci dɔ kan o karamɔgɔ ma u ka hôtel loué wari ka ca ale bɛ min sɔrɔ kabako kuma fɔ ninnu ale ka de b'a nafolo ma yɔrɔ de nɔfɛ o bɛ so fɛ o bɛ fɛn fɛ ne faransi bɛɛ ye ale ka karamɔgɔ an bɛ tila ka na ɲɛfɔ dɔgɔdɔgɔnin soli tɛ wa a tɛna tɔ to filenba kɔnɔ fɛn na an ka taa n'an bɛ ka taa an bɛ se o jɛka ko kɛ de tun bɛ anw fɛ yan kab'u y'o bɔ an fɛ k'a kɛ bɛɛ ka pani ka kaman ye e m'a ye k'u bɛ tila fɔ 70 ko kelen de bɛ taa jɔn t'a dɔn e ka Mali karamɔgɔ ɲininka sa k'a y'a sigi tabali kan k'a fɔ Mali jɔn de ta bɛ taa karamɔgɔ i bɛ kɛlɛ min wuli hali o tɛ wuli ko fada la jumɛn t'a dɔn o tɛ bɔ min yɛrɛ don an b'o ta an ka taa n'o ye bɛɛ jiginna jɔlɔ ko dɔ de fɛ yɛlɛw fɛ bani i tɛ maa wɛrɛ ta sɔrɔ i ta ye ne minɛ an ka taa karamɔgɔ Fakoli o tɛmɛnen Fali o tɛmɛnen kɔfɛ Haidara yɛrɛ kelen fana tɛ dɛ hali an fa bu ye laseli minnu kɛ suro a bɛɛ b'an bolo komi ni kuma tigɛ an rɔbɔ kana a bɛɛ to ɲɔgɔn kan an ka hakilina bɛrɛ fɔ a ka a bɛɛ b'an bolo k'u kana taa fɔ ko nin montera don si nin kɛra suro de voilà bu ye fana ye min kɛ suro k'a b'an bolo ka ban nka kuma bɛ ninnu bolo a bɛ mɔgɔ kabako dɛ nka a kana salaya a ka lajɛnsiri la a kana ɲinɛ a k'a dɔn fana k'a ka kumakanw k'u b'u se yɔrɔ de sɔrɔ kɛmɛ dɔ ya kɛmɛ bu ye fana ye wulawalali dɔw kɛ suro ayi kabi bu ye kɛra bu ye a ma deli k'i justifier ka se nin ma maliyɛn ye donc ko dɔ b'u yɛrɛ nɔfɛ wo kɔnɔ sen na an faw n'an kɔrɔ ninnu ko dɔ b'u yɛrɛ nɔfɛ nka ne b'a dɔn a mɛtɛtɔ bɛ bɔ ka tiɲɛ fɔ sinon ko dɔ b'u yɛrɛ nɔfɛ n'i ye bu ye fana t'a lamɛn i b'a dɔn ko dɔ b'u nɔfɛ donc an ka Hamadu ka baba kɔnɔ yanni ale ka bɔ ka kuma fɔlɔ Sherifu Usumani Madani Haidara kɔrɔkɛ an b'ale fana ta ɲɛɲini na n'an sera 60 don 115 nan kɔnɔ hali bi k'a woloma f'an ka Mamudu Diko fana ye laseli min kɛ ka bɛn Mamudu ko ma n'o fana faamu an k'a dɔn n'u bolo bɛ fili kelen na n'u bolo tɛ fili kelen na an fa o bɛ yɛrɛ ɲini na k'i justifier a ka maliyɛnya la hali bi maaw kana ban ale ka maliyɛnya la cogo min ne kɔrɔkɛ o taalen bɛ min minɛ tubabu la maa t'o dɔn ou bien ne tubabu bɛn ne mana kɛ min kan maa t'o dɔn an tɛ Amadu ka baba ka taabolo kɔnɔ an b'a dɔn ɲɛsinnen bɛ maa minnu ma o yɛrɛ fana sigilen tɛ an ka taa bɔ